la frigo, mais c'est la tête. Ni te fait une scène dans ma casa. Para mí, plus voilà. I love you, baby. Je t'aime. Tu vas à quel oui? Depuis que je te cherche, je ne te vois pas. Attends. Tu vas? Y'a quoi? Tiens, toi aussi. Mais parle-moi. Dis moi à tout ni là, Allah comment moi y quand tu es comme là quoi. Moumé. Je te comprends plus. Hein. Quand on a un problème, je t'explique. Mais toi, tu es dans le problème il y avait 2 jours. Tu me dis rien. On m'a insisté qu'à décès, tu me dis rien. Ou on n'est pas de la même famille. Jack. Ouais. Tu as raison. Problème ben dala yere. Ni mo problème te ndala kenye garanti. Dis-moi. Il est là danger to godo mena. A to me litere. Nya yere di. Ah bon? Ouais. Mais ta ka famille fait il to do. Non ta ka famille donc. Seulement quand il y a un milieu kono. Nya do milieu kono di. Au danger ne koreke di. Quoi? Ne me dis pas ça, te tiens. Tu as bien attendu, c'est mon grand frère. Non, tu vas arrêter ça. Ne sois seulement. Fais une famille, sinon là ça passe pas, ça colle même pas du tout. Ok, les ne veulent pas kamana. Pour une nouvelle adouman pas revenir pour le vie. Yoro. Et voilà la siga nouvelle arrive. Aïe, je vais bla ou aïe drogue de bla. Et il va y un cousin, ni de bla. Au gata bagabaga. Hein? Au tali à bagabaga de. Au donc on est tellement au fait karenina. A tarane soroy. Kana kuma chamo fo donc si ça nya famu ibi cousin de bla obetani bagabaga mana kan dan quoi. Il va cousin a bagabaga li sera la toro. Alhamdulillah rabbil alamin. Tu jara ne koy. Voilà, ni me sababu nyuma ha ni lasibe dorogu bla. Ne era nyabo de la. Alan chewe. Alhamdulillah rabbil alamin. Allez, mourir. Muna beno. Ne m'a fait une te faire ça. Est-ce que ngolo ka kene? Ouais, t'as boya. Elle be taka boya, ni mo tanga taka boya. Ah, mais t'as boya. Ate taka boya. Ouais, ma mère. Est-ce que ka kene? Allez. Apura nga esa apura. On m'a venu en faire. Ame nyonga fere di. Comme nyonga fe wa. Do bi kuna ame nyonga fere. La gare nto san nto. Ame nyonga na te kelen ba ga ha. Est-ce que kun ka kene la si? Mu ka Ni pesa fi ma bona gasraga. Ibenye. Nto ni. Mais ne m'a dit là. Eredo. La taka gare. boya re di, taka boya. La gare nto san nto. Ya fo moi. Iboro ata ere ma de quoi. Ne ko na ga nko nbe ga ata ere ma de. Ya fo moi. Mais ne ko mena mu vie kana tima gorore. Itlo bena. Oui. Ni wote nsonyi ga kuma. Danger mo qualité mi. Ne ra to go me choga mi na unta do kalere. Mo mi karelo ka mo faga. Ne be doro go fere la. Quand be famille kele. O famille me wele chogodi. Allah. Là c'est bizarre hein. Tu sais Jack. Je vais faire un bon million quoi. Non, Latifa, quand la décision t'attendait. Avant de prendre une décision, il faut réfléchir. Et puis derrière moi, je suis là. Tu réfléchis, hein, tu m'en parles et puis on réfléchit ensemble. Ensemble, on peut trouver une solution. Solution. On m'a dit que mieux que négata quoi. Ni yebo dorone la. Aïe, ok. N'est-ce là 600. Moi, j'ai fait comment? Il n'y a pas de famille ici. Tu es la seule que moi j'ai. Elle ne sait rien. Mais si toi tu penses quoi, moi il fait comment? Tu as raison.
Mais, moi, il faut que je décision interne. Mais réfléchis. Ok, faut pas te, mais faut bien réfléchir. Et puis, s'il y a quelque chose, il faut m'informer. Compris? Problème t'as là, Kadini quand on télé n'a s'il te plaît. Ok, à fond. Il était venu te chercher, mais comme il t'a vu, il va te laisser. Donc, on fait ça. Merci. Ouais. Ne kɔrɔluko ne ka dɔlɔ to yen ne dɔgɔluko ne ka dɔlɔ to yen nka ne ma dɔlɔ to a filɛ ne kɛra fadenw sago ye a fɔra ne ye ko ne ka dɔlɔ to yen ne ma sɔn ka dɔlɔ to yen Jabɔmɔgɔ la o bɛɛ bɛ bɔ wala k'i la tiɲɛ don. N'a ye ma dɔlɔ bila kɔni wala ala b'e faga k'a sɔrɔ mɔgɔ min faga. Bilayi. ne ko e ni ne de don wa. Ayi ne ni e tɛ ne ni e ba de don walayi. Est-ce que e kunkolo ka ɲi e bɛ ka nin fɔ ne de ma ta. Petit e y'a t'i ɲɛ ye n'a ye a ma ye ɲɛ yɛrɛ wala ala tɛ sanpɛrɛn jigin i kan wala bilayi. ne yɛrɛ villageois don e yɛrɛ bɛ nin bɛɛ lajɛ e ma dédouaner yɛrɛ. Ne y'a bɛ dédouaner walima ne ye bagan de ye. I ma dédouaner. Petit village kaw bɛɛ n'u nana i ka dédouaner fɔlɔ ye. bon e ma dédouaner e b'a fɔ k'e marakan fɔ ne ma e bɛ ka nin kɛ ne de la. Petit n'a e a ma e ɲɛ yɛlɛ ala b'e faga k'a sɔrɔ mɔgɔ ma t'i ma walayi. k'ale ɲɛ yɛrɛ. fa b'i la ou bɛ mun de. e villageois e ma dédouaner e b'a fɔ k'e bɛ ne ɲɛ yɛrɛ est ce que e kunkolo ka ɲi. Ne y'a bɛ dédouaner walima ne ni bagan ne don. dɔgɔ sa ne b'i fɔlɔ tigɛ i y'a faamu wa. Petit e a bɛ kuma la mɔgɔ min fɛ e b'a yelen dɔn wa. e ko tɛ nin na ko ne petit ne y'a ka ɲɛ petit ɲɛ bɛ ne kuma. hali gamɛ ɲɛ a b'e kun. fa b'i la. yabara e malo ka dɔgɔ dɛ. donc e ma dédouaner n b'a fɔ n b'i dédouaner i bɛ mankan fɔ ma. e ba ka ba hali o tɛ se ka ne don dɔn kuma tɛ e ma bilakoro. e k'a kuma cogo yɛrɛ la villageois kuma cogo bɛ taa n'o mankan fɔ dabila i ka kɛmɛ di ne ma ne k'i dédouaner n'o ye fɔlɔ. Petit n'a ma e ma sabali n bɛ n cɛ bili kɔnɔ dɛ. fa b'i la. n'i ma bilakura dabila ne b'i fɔlɔ tigɛ tan tan. i y'a faamu. ka dun. e ma dédouaner ne ko ne bɛ dédouaner i bɛ n'i jɔ mankan fɔ la. n'a ye bɛ ka kuma min fɔ e b'a dɔn. n ka kɛmɛ di ka na y'i dédouaner. kun kɛmɛ. ka bɔ voyage la ka na bamakɔ yan ko e a bɛ ne ɲɛ ko fa b'i la ou bɛ mun. n'i ma kɛmɛ di. n'a ye ma sabali wala n bɛ bolokuru kɛ k'i batari patasi yan. fa b'i la. walayi fitiya ka se ne ma. ne fa ne ko. Petit. e mako sara ne fa ye juge procureur ye n bɛ datugu wo la sisan. ala kama e kɔni e kana e datugu ala kama yɛrɛ. n y'a f'i ye k'i ka waati kana n k'i dédouaner. a kɛ ala kama. i bɛ k'i baw ma. a kɛ ala kama. e bɛna ne bugɔ. ayi ne bolo ma ci ma dɛ walayi. bɔn n ka kɛmɛ jan. n ka kɛmɛ di k'i dédouaner. ne bɛ kuma k'e ka wari di. i banna o kan wari i b'a fɔ k'i bɛ ne bugɔ. e kɔni ta sa e kɔni ta. walayi n kun bɛ don wo la sisan. ala kama ne fa ye procureur ye juge maliba kɔnɔ n'i ye juge voilà ne fa le premier. e kɔni ta sa n'a ne ma kɛmɛ di mɛ ka ban e kɔni ta sa. donc désormais n'i ye mɔgɔ minɛ kare kɔnɔ. awɔ. kana mana fɔ a ma dɛ. jafa ma bi ta ko bi ta ɲɛ n tɛ manamana kan fɔ mɔgɔ si ma. voilà i dédouaner na quoi i bɛ se ka taa bamakɔ fan bɛɛ. taa e kɔni ta. y'a mɛn. e kɔni ta. bila koyi. ala k'i tara. cɛ n ka taa fɛn don dɛ. nin ye kɛmɛ sɔrɔlen. vieille kelen. ne kɔrɔlu ko ne ka dɔlɔ to yen. ne dɔgɔlu ko ne ka dɔlɔ to yen. ne tɛna dɔlɔ to yen. a bi ne kɛra fadenw sago ye. Gamɛ. Gamɛ m'a ba kɔnɔ. I mago bɛ kusi den joli la?
Enfin, ne t'i ka bila kɔrɔ la dɛ. Est-ce que kunkolo kan? A bɛ kɔnɔ ne b'o manamana fɛn ne ta. I t'i ɲɛ yɛlɛ ka kuma. On dit to ta chama do ya bila. Jamane diyan man ne yɛrɛ. Ne na kun to ye quoi. I bɛ pega dɔn. Ko mɛ ɲɛ sira la. Ne ɲininka de i bɛ pega dɔn. Ko mun bɛ ɲɛ sira la ne fana ɲininka o de la. Ah bon? Ne de ye danger. Ni tɛ ne dɔn ni ka cɛ bɛ n kɔrɔ bɔ. E ye danger ne ye mun ye b'o dɔn. Dɔgɔ, ni ma sabali ni ba cɛ min faga ka kaso kɛ. E ɲɔgɔnna caman ne y'olu enfants faga ka kaba da. Bon, i ma ye aw de bɛ gangsters tɔgɔ cɛ. Ko k'a faga ka taa kaba da. Ni y'a sɛgɛsɛgɛ ma deli ka kaba yɛrɛ kɛ. Inconscient. Cɛ dɔgɔ a bɛ n'a fɔ fiɲɛ min nun kɔrɔ. Mais si t'i la walahi bilahi. I b'i to nin na a bɛɛ n'a lajɛ min jan. Cɛ sɛman dɔ y'a bila ka bɔ yan nɔ. Jamana in tɛ la. Nka cɛ i sɛman dɔ y'a bila ka bɔ i ɲɔgɔn de don. I bila bɛɛ la. E bɛ pega ka minɛ qualité jumɛn de fɛ? O bɛ foyi t'i ɲɛ sira la. Ah bon? I b'i yɛrɛ kɛ jɔn de? I b'i yɛrɛ kɛ jɔn de? Ne bɛ yan. Jɔn! I bɛ kuma o tɛ kuma? Bɛ kuma ne kuma. Jamana in. Jɛnɛ. Bila bolo sa Jazo mun de kɛra de? O kuma n ye mun k'i la? Ou bien mun fɔr'i ye? Ou bien e mun de mɛn? E jɛnɛ ka ne kunbɛn tan? Cɛ sabali ni ma ninnu dabila de a ma ɲi dɛ. E ni ne cɛ la a ka ca ni semaine kelen. Ne bɛ taa aw ka yɔrɔ la ka denmisɛnninw bila k'i wele hali i tɛ bɔ k'an reçoit. Jɛnɛ sabali ka nɔnɔ kɛ n na sa. E b'a dɔn k'a fɔ ne tɛ maa si fɛ dugu in kɔnɔ ni e kelen pe tɛ. Cɛ n'i fana ye ko dɔ kɛ ne la ne t'o faamu quoi Jɛnɛ. N ba cɛ n si an dabila quoi. O ye bi ye. E Jazo, e ka kanu dɔn, o ye bi ye. Diɲɛ fɛn o fɛn mana kɛ ne Jɛnɛ de bɛ tututu la e Jazo nɔfɛ. Nka e ni ne cɛ kanu Jazo nin y'o bannen de pewu, o bila i kunna dɛ. A fɔ astafurulayi. I m'a la daminɛ fɔlɔ. Ni ba cɛ n kuma sugu n dabila sa. O kuma e bɛ fɛ ka ne faga de ya? Ni e tɛ ne tɛ se ka ɲɛnɛmaya kɛ. I bɛ nin kuma sugu nin fɔ ne a man di ne ye wa? I y'o dɔn bi ya? E y'o dɔn bi ya? Don min e ne buruja Jazo, e y'o dɔn bi de ya? Ne k'e buruja? I ɲinɛna? Ayi sabali. E Jazo e ɲinɛna? E ɲinɛna mais ne tɛ ɲinɛ o. Jɛnɛ ni? E Jazo, don min e b'i jɛnsɛn kare kɔnɔ, e ɲinɛna? Ne hakili b'a la. Ne ni e bɛ fara waati min na. O y'a sɔrɔ ne tun bɛ nɛgɛta yɔrɔ de la. A don an tun ma fara kɛlɛ la dɛ. Jazo ko mun ta yɔrɔ? Jazo don min na ne bɛ taa e yɛrɛ kelen sɔrɔ kare kɔnɔ ka essayer ko n bɛ kuma i fɛ i b'a essayer genre ka ne kɛ ko cɛ quoi mun b'i kɔnɔ a yɔrɔ la? Ne? O ka bɔ a la i ka essayer k'i bɛ ne banni n'i kun y'o oser. E Jazo e kun t'i kɔ lahara bilayi. Ayi ni ba cɛ o tɛ Jɛnɛ. Ni ba cɛ ne tɛ. Ne bɛ ba ni Jɛnɛ. Mun ye ka mɛrɛla ye ne yɛrɛ ka mɛrɛla de. E tɛ jɔn don? Walayi bilayi o tɛ ne ye. Mɔgɔ bɛ bɔ mɔgɔ ye fila fila de. A bɛ se ka ye ne imaginer ka ne kɛ mɔgɔ wɛrɛ. Jazo hali n'e kɛra 100 de ye ne b'e ta ka bɔ i tɔw cɛ la. Ne Jɛnɛ tɛ fili e Jazo ma fo ka dugukolo meleke. E ni ne cɛ la n'o de f'i ye sa nin y'o bannen de pewu. N bɔ i ka hadamadenya yɛrɛ la pewu. Ayisa i ka faamuya Jɛnɛ. Jɛnɛ ala kana n'o kɛ n na sa. Kana tɔɔrɔ sa Jazo i tɛ se ka bɔ n kɔ de ya? Yafa ma sa yafa ma ala. N tɛ yafa. N ye i kan to yen pewu. N bɔ i ka hadamadenya yɛrɛ la pewu. N haram. Jɛnɛ. Ne m'a fɔ i ko n tɛ denmisɛnnin ka batariya la. Kɔrɔ ala kama i bila bɛɛ la. Ala kama. Kɔrɔba i bila bɛɛ la ye. I deli la yɛrɛ. Jamana diya nin tɛ ne ka ko i y'a mɛn? Walayi n y'a mɛn. N t'o foyi t'a la yafa. I t'i ju ta ka pega yɔrɔ fɔ wa? Kɔrɔ walayi ne tɛ pega yɔrɔ dɔn. Walayi ne t'a yɔrɔ dɔn ala kama. Pega bɛ min? Kɔrɔ ne tɛ foyi kalama pega ka ko la sa. I tɛ kuma. Batari la. Bon ne kɔni bɛ fama a ma wagati min na a bɛ kɛ pɔn kɔfɛla la yan fɛ.
o ni sugu kɔfɛla ya sokolon b'a dɔ tun bɛ na tun bɛ kɛ yen nɔ kɔrɔ ala kama i bila bɛɛ la ne m'a f'i ne tɛ denmisɛnnin ka bila kɔrɔya la awɔ jamanen den danger yafa ma ala kama désormais ni ne nana yan nɔ ni y'i ɲininka fɛn o fɛn na n'i ma kuma n'i ba cɛ ye su ye si b'i la entretien de d'i la jamanen den wala e kunna jara i na sɔrɔ an ka nɛgɛ tɛ mun o de kunna jara k'a kɛra cogo di? Eh bien, mon chef, ne ka informateur dɔ de bɛ terrain kan donc o dɔ de ye informé k'a fɔ ko su dɔ b'an ka yɔrɔ la yen. Nin kɛra wagati jumɛn? Eh bien, bon, a bɛ n'a fɔ a bɛ waati dɔɔni bɔ. Wagati jumɛn au juste? Bon, a bɛ n'a fɔ a bɛ waati bɔ. A bɛ waati bɔ. N bɛ min f'i ye ne ka zone kɔnɔna la ko ni action sugu kɛra nin ye maloyala ko de ne yɛrɛ commissaire ma en personne est ce que i b'o kalama k'a fɔ tuguni ko ne ka c'est à dire ne ka éléments bɛ terrain kan u tɛ ka se ka ko foyi ɲɛnabɔ han attends i jɔ n ka lajɛ fɔlɔ quoi non moi je comprends pas quoi comment c'est-il que ni action sugu bɛ kɛ ne ka zone kɔnɔ. Chef, bon, a bɛ n'a fɔ nin dossier tala denmisɛnnin fila de karila ɲɔgɔn na quoi sinon je ne pense pas n'a sɔrɔ nin bɛ fɛn wɛrɛ la quoi. Quel qu'en soit alpha c'est-à-dire ni acte sugu yɛrɛ de man kɛ ne ka zone kɔnɔ ko ne ka élément bɛ terrain kan est-ce que n'aw bɛ ka baara kɛ comme il faut ni action sugu bɛ kɛ yan han ni patrouille bɛ ka kɛ a ɲɛma ni action sugu bɛ kɛ wa. N bɛ fɛ k'i tɛgɛ da nin kɛbagaw a kɛra cogo min na a kun n'a ɲɛɲɛ n bɛ fɛ k'a bɛɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i tulo bɛ n na. Ok chef, n y'a faamuya. Wa nin y'i kungo de yɛrɛ bolo il faut appeler Latifa a ka se ka nin ko a ka information bɛɛ ta ka taa di yan. Ok chef, c'est ok. N'i ka problème ni bɔ ɲɛ.